la be i ka do olu sɔgɔma an na arajo Bɛnkan ani arajo Danbe ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔ ka dugutigiw fo ka alimamiw fo sungurukuntigiw ni kamalenjalatigiw ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo i ka dɔ kɛrɛwani kɔnɔna na an bɛ taa i ka dɔ jijenikaw fɛ arajo Danbe baarakɛlaw k'u fo Njija n'a ka cɛdenw ka kamalensalamaw fo nbogotigiw ka foli sankɔrɔta ka ɲɛsin u ma min ye alimami ni dugutigi ye k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔ arajo Yɛrɛko Sisa mara la Bɛnkɛ Jangɛnɛ ale ka wuli ka jɔ don an bɛ a fo ni ka waleɲumandɔ an bɛnkɛ do sa janyo masa Bɛnkɛni do sa an ka bolo da dusu la dengɛni yɛrɛ janyo masa o yɛrɛ hinɛ bɛ ne la kuma t'a Bɛnkɛ nin ko nin kɔrɔ ni ma i ka dɔn bɛɛ de jate an laban na fɔ Jangɛnɛ k'a ka fɛɛrɛw sigi sen kan Jangɛnɛni donso do dɛ n'a taara kungo la sa ka kungo la ma a bɛ n'a ta a tɛ jigin so n'a ma dɔ kankari dɛ a b'a kɛ fɛn fɛn ne de y'a k'a ye a tɛ tɛmɛ o kan Yusu an b'a fo ka waleɲumandɔ ka arajo Yɛrɛko baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Sinka bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲumandɔ Welesebugukaw fɛ yen an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin arajo min bɛ nin waati in na i ka dɔn n'a b'an lamɛn sanga ani waati i ka dɔn faso kanu baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲumandɔ an yɛrɛ tɔma an terikɛ a Yusu ale kɔni taara i nɔngɔ ma n'o bɛ kolo karimu kofɔ hali bi an bɛ dugawu don k'a ye ka i ka dɔn barabara dali Ala bɛ se k'o nɔgɔya a ye cogo min na Welesebugu kelen in na arajo Nafa baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲumandɔ i ka dɔn danti foli min na Tiɲɛdugu bɛ k'a lamɛn kariri kɔnɔna na Amadi Janɔgɔnya ka cɛdenw an bɛ Amadi Daɲɔ fo ka waleɲumandɔ arajo Daka Marakakungo ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Keɲebakaw fɛ Danaya FM ka baarakɛlaw fo k'u waleɲumandɔ Yusu n'an bɔra ye arajo Islamique an bɛ i ka dɔn Bɛlɛduguka bɛɛ lajɛlen fo ale tɔgɔ la nin waati in na an bɛ i ka dɔn bɛɛ sago baarakɛlaw fo Kucala min ye Madame Jawara Bintu Kulubali n'a denw n'a mɔdenw k'u fo k'u waleɲumandɔ danti foli min na Jɔngaga FM Yelemani arajo Dɔnba Karan an bɛ Zumana Keyita fo ka waleɲumandɔ a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an ma ɲina Karan tobili kɔ n'an bɔra yen an bɛ taa i ka dɔn Fanakaw fɛ Gɛɲɛ k'a lamɛnbaw MC n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen a ka directeur an b'u fo k'u waleɲumandɔ Fanasigi la an ma ɲina Garba kɔ Van Bey an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲumandɔ i ka dɔn danti foli min na arajo Wan Tomiya a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Aba FM ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ka dɔn arajo Mamilɔn baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Kebila Tamani Sikaso Kulukɔrɔ Tisa FM kɔnɔna na belebele Danbe nin waati in na i yɛrɛ fa don i ka dɔn Bekayi Kɔnɛ an bɛ a fo ni ka a waleɲumandɔ badabada Bekayi danti foli min na Amara Sila ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin a mɔ nin waati in na Yusu min ye Atalika Dum Sikasokaw fɛ yen k'a baarakɛlaw fo ni k'u waleɲumandɔ arajo waati ni Ɲɛna Ganadugu Ibrahima Jalo n'a ka cɛdenw Garage Obama an bɛ Obama fo Dara k'a fo ni ka a waleɲumandɔ Pharmacie Fafiyɛ a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin u ma sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la Yusu Ɲɛna Ganadugu an ma ɲinɛ i ka dɔn Mayiga kɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen i ka dɔn a bɛɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati in na kapu baarakɛla don Yusu n'an y'olu fo an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin nin waati in na fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ k'a lamɛn arajo Wasolo cogo la an b'u fo k'u waleɲumandɔ u yanfoyi la Sidibe n'a ka cɛdenw k'u fo badabada foli danti foli min na Yusu min arajo Royal Misini ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔ arajo Ɲele ni Segukaw fɛ yen min ye ka dɔn Drissa Danbele ale ni Makɔnɛ an bɛ u fo k'u waleɲumandɔ Madame Bamba i ka dɔn danti foli min na a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka foli di ka dɔn MC La Joie a n'a baaraɲɔgɔnw ma Ɲagadi FM 88.5 ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲumandɔ i ka dɔn danti foli min na Yusu nin kɔni ye donka dɔ ye ka kanubaw fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ ka danti foli min na Tarawele Marhabani ne ko gorobinɛba in don mandɔrɔ si t'a la kolokolo kanubaa don n desa ne fɛn tɛ kun a tɛ ne kun ni ko nin ye muso ɲuman y'an bolo ale ni mana kamalama kun tɛ sɔn koyi nkɛ kun tɛ sɔn dɛ an ni mugu kun tɛ kelen dɛ Mukutari Kɔnɛ o Playboy an n'olu kun tɛ kelen pantalon dɛsɛlen ni guloki seerelen ni ayi dɛ anw b'an labɛn ni pati sɛmaw la o tisorodi ninnu ni balarji ninnu n'an b'o wele ko tiyo
afara ko yere nyona kunde balado la de ko ni ngunde ngonga ndama foli bala pembeno ko ay tigere fo yusu wara nde sani kana hakilla jige la josi don tike suala ambe bela jele fo ka bela jele wala nyumando mi kado ni yokuno foni ni anya keneka awo ne ko karafe abe mami mbolo o ye fusen dawiye awo mami doage mandon dara benge mi awa realisation na awo mi mugu tar kone segu mugu do segu mugu ku chala mugu amba fuka wala mando sanga ani wati nyo temene ka boy mi nan tara kata difulasa ayra burange be awa zedi Janabu Jaraka Zedi no bora Jamadugu Kumbo Kefa ka Angoloshi kuyate awa kita ka mo bismillah marketing la Mandau Matambura Ubela jele fo Zakari Fomba El Haji Margachen Daw le président de la République de Somaso le seul intellectuel de Somaso aide de côté allez Miangala mamala abo biro bala o ye mianga bela jele farale nyanga sanafo ka chokorobaw o bana ifaralu kawa ay ne ma furuka ne tarubu de ba fo ye parti pris kade ko sanafo ka chokorobaw ye mianga we ko ka sigi tarko inga ko ambe to muso fo kefa muso fo na kangarda de ana fero ana hagli toala mera surama kefa ka madamu amba fu la josi kono funa na mem na ble na ma do akono ma folo ne ba di ma yusu ikado nouvelle horizon ali pmanna akominye anga soldat de l'économie abe donya ko fo okunwa ngo kibara ya yusu abebe kado abe fasiri sebencha mangono akominye laini ayusu ku temano o daka de miliyari bi woro ana kungamve amusagala usara ko de soro san bafla ani muga ani fla bi woro no woro tede abo bi woro no woro de do ana kungamve o de soro la ikado novembre kalu konna parce que ba ko jonga nyema ya kono minye kado le directeur général l'inspecteur général Amadou Konate anaka chidon ku yewuli ka jobake o wuli ka jobai ani babena o mimi ke sababu ninga anga wagande ka ajoso ninga ningoro fie ala ay wulika jodo fona kere amamme yusu minye ikado dwanyu daga yoro la o jabala bi yoro mina yusu aso bi yoro mina anyama yaso awilla ninga tama katasi umo o niminye jamana ka kuma kai ka bela jele fu ye bonyani karama kono ube chenje koro ube sanjila ube bara mina ka dunde mashila fasu bara de do uku juja alibi dana ya mindara uka udane oni wasabsega be chugomina ode kamo jumado kalu kile konondo décembre kalu samba fla ani muga ani fla direction générale des douanes maliennes ukon mbora ninga adabela jele kuloka adabela jele nyeka o ka jira ka fomi ye novembre kalu temele olu ye mi nzoro musaka la yusu miliyari kado ka fo biworo ani woro ani million keme sababonyongo o kusara ko de kamaro nywanga o yusu ko ni ma jira ka fo nyinanda ako temena ni sango taide inanta ikado o isamba soro o yimin soro o kodala o chara ni salundai o ko bajira ka fo sango ta kerengere ni nyala o desamru kalo o minye samba fla ani mugo ani kele ku ye sefa ware miliyari biworo ani nduru de soro abana fasirike ba ko akoni mois d'octobre reta ka laje no be octobre kalo koni ngofo o ko koni mitijo milliard bi woro ani nani bonyongola o ko ba jira ka fo no be baramina adunde mashila be chesiri mina jamana e ka dunde mashila o ngani jete mineke minye ikado ka fo Amadou Konate inspecteur général de la douane o yusu amanyema ko niya ye ikado ka fo abe barala kale kelente fiu bar sabula ani chebawni baw o kayu fo ningu wale nyumando kale no lu de tige bi nyu ambolo barake tugo nyumana mi ni faso kanumbe ula ni faso ikado o yiriwa baro fana be ula kabu fo sanga ani watu bela jelela ko sango ta ay wulika jo mi ngenya fo kuma damnena ngo awula kase ikado ka fo douani anyuma ya so damanama mo o ninga kuma fuye mi me jijali kuma ukofo kulukoro
Kayi Segu Novembre kalo tɛmɛlen a kɔni wulila ka se ninnu bɛɛ lajɛlen ma ni n k'a jira k'a fɔ jamana ye danaya min da anw kan hali bi an ka dɔ fara an ka cɛsiri ka dɛ an ka hakili to ɲɔgɔn na an ka baara kɛ bonya ni karama kɔnɔna na ko sango ta jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o bɛɛ n'a ta musaka min kun kan ka sɔrɔ a k'u tɛmɛna o kan dɛ Yusu o bɛ cɛsiri ko fɔ o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ faso kanu kɔni ko fɔ ko baara min kɔni kɛra ko folini ta ninnu de kan ka ta ka ɲɛsin i k'a dɔn soldat de l'économie bɛɛ lajɛlen kɔni ma an ka douaniers bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan ko hali n'a y'a sɔrɔ san 2021 min ye coronavirus ye ni dɔw k'a ma ko Covid-19 o gɛlɛya wulila anw dala yan Yusu nka o bɛɛ n'a ta min ye douaniers ye u m'u bolo jigin u ka baara la u ye i k'a dɔn baaraw kɛ fo ka tɛmɛ a daka barisabula ni kɛmɛ sarana ni kɛmɛ kan ka ɲini ni tɛmɛna o ka fo ka dɔɔni sɔrɔ o ko kan Yusu ko b'a jira k'a fɔ ko baara kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ ko ka bɛɛ lajɛlen fo ni ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn olu bɛ baara min na u b'a kɛla faso de ye ko min ye k'a dɔn k'a fɔ inspecteur général Amadu Konate n'a ka cɛdenw ye Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ novembre kalo in na musaka min sɔrɔla miliyari 66 ani miliyɔn 300 bɔ ɲɔgɔn ko Yusu k'u sera k'o de fara ɲɔgɔn kan ni k'a bila an ka jiginɛ kɔnɔ Fatumata Aboba Dumbuya ni y'ale ka fasiri ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ko k'u fo wale ɲuman an b'an ka douaniers fo an bɛ fo de kɔnɛ an b'ale fo douane na n'o bɔra yen an bɛ foli ani tani an b'o lase bɛɛ min maa bɛɛ lajɛlen ma min ye aw ka dɔn min an bɛ Nasira Madi an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo lajɔsi aw ka dɔn u ka wulikajɔ ka n'u ka cɛsiri lasi aw ka dɔn min ye o de ka bon min ye aw ka dɔn Nasira Madi min ye aw ka dɔn ani Jagili ka taa se Abdramani Keita ma min ye Tumani Jara Usumani Sek lajɔsi aw ka dɔn a dankɔrɔba damaw k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn Mahamɛd Dunkara la an bɛ i ka dɔn Dunkara fo ale bɛ retraite la ni waati la an b'a fo ka waleɲuman dɔn retraite tɛ sa nka ale tun ye ɲɛmaa ye nka min ye ale kɔni tɛ ɲɛmaa la bi nka a banna ta a ka dɛmɛ na ka se fɛn fɛn ye ka ɲɛsin awa douaniers ma a b'o baara kɛ lajɔsi an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ o ye soir de Bamako ye soir de Bamako ye awa ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ anw ka jamana yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye kɔna awa n'i y'ale kofɔ min ye i bɛ sori Kɛmɛsow ka dugu kofɔ n'i y'ale kofɔ i ka dɔn i bɛ awa Dugure Kɛmɛsow ka dugu kofɔ lase awa min ye an ka wolomasiri tabaw ye nin dimanche ka dugu jɛ ntɛnɛndon na décembre kalo tile 12 min ye awa ka dɔn an ka avion kɔni wulila i ka dɔn awa min ye ka taa gosili da ninnu kan yɔrɔ dɔ bɛ yen awa min ye kɔna o masuruyaw la ani ka dɔn Dunga awa ka dɔn min ye i ka dɔn o ni Sevare cɛ kilomètre dama dɔ lase awa ka dɔn nin ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ min ye awa ka dɔn GESIM o ye awa min ye groupe de soutien à l'islam awa ka dɔn o musulman lajɔsi ninnu de kɔni kun kɛ bɛ ka dagajugu sigi dugudenw dala ninnu de kun kɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ sanga ani waati u bɛ danɛmɛ wale ta ka dugudenw sɛgɛrɛ o de kɔnɔna na min ye aw ka dɔn yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye awa dugu dɔ ye n'u b'a wele ko Bore ale ni kɔnɔna cɛ aw ka dɔn olu kɔni man jan kosɛbɛ ninnu kɔni kun kɛn bɛ aw ka dɔn dagajugu sigi bɛ o dugumaw fana da la dɛ min ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka wolomasiri tabaw kɔni wulila awa ni sanfɛ kurun ye n'o bɔra ye abiyo lajɔsi n'o bɔra ye min ye aw ka dɔn ka dugumala k'o bɛɛ dala salo o kɛra sababu ye min ye aw ka dɔn terroriste dɔw u y'o minɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn u ye caman da aw ka dɔn su la minɛli in kɔni n'u ye min fɛn dɔrɔn u k'o fɛ u kana na an ka dumuni d'u ma k'u tila ka tila ka ko dɔ kɛ tuguni
lajosi mi awakado ma chama be olu kwani awakado no jesi mawyo uyolu mine kabri wati minna kalatiki alibara damnena minye anga awulu masiri tabaw anu ubarakanyo no irisuye olu kwani ngambe ka kosugo bela jeleke jamana koranyanva chamanje yanva lajosi awakado minye gelabe fa wofa ni kuna foni ngoni nu ya soro ubewulika joke awakado kata tangari o bambanchula lasi nga o ambe mimbese ka foza halbi awulika joka ke note awakado minye lakana baliay aka foko abana wa ko bingali bana la yosini ma minyo fo ikado imma fode mi awakado bambanchu ko no beka gelata ka anga sigida mo zegere minye arme ku ka wulika joke halbi wala sa awa ambese ka lakana chuko mi aywa tamani fasire indicateur de renouveau ale pmanna a fɔra ko ji ani kungo o lakanaba maamu n'olu kan ka ta ayusu jɛkulu dɔ wulilen bɛ be olu ko k'olu m'u yɛrɛ ye o tali kɔnɔ collectif de diplômés en foresterie de l'hyper ifra de Katibugu olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ye o maa tɔw fisaya ni olu ye u kɔni ye o kibaruya kɔni di a ko nin ye lɔkɔlidenw ye mun ye i ka dɔn kungo kala kɔni kɛ u y'a kɛ hyper ifra de Katibugu la Kulukɔrɔ Yusu ni jateminɛ kɛ kibaruya kɔni dira a ko waati min na jɛmunkan dɔ o tun bɛ sigi senga i ka dɔn kɔmusolakaw fɛ yen n'o bɛ ORTM ko fɔ Mali kura o taasira Yusu senfɛ u ye minisiri wele min ɲɛsin bɛ sigida ko ɲɛw ma Modibo Kɔnɛ ale welele Yusu a kɔni ye kuma caman fɔ a ko k'u na fɛɛrɛw sigi senga ni ka maakuraw kɔni ta ji ani kungo lakanabaa maakura dɔw k'olu bɛ se k'a ta cogo min na ko n'o tɛ ko maa mun bɛ yen bi k'o da ka dɔgɔ fasikɛbaa ka kuma la ko kuma kelen sinafoma ma ɲɛma Badara Alu Keita ale fana y'o kuma kelen fɔ o waati dɔw la k'a jira k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye i ka dɔn ozofɛrɛw ye ko maa man ca kɔnɔ bi ko ka fɛɛrɛ kɔ ka maakuraw ta walasa baaraw bɛ se ka dafa cogo min na o baaraw ni sababa bɛ se ka bɛn cogo min na fasikɛbaa k'o kelen u ye kunkan kɔni gosi minisiriso min ɲɛsin bɛ a ko ɲɛw ma u kelen kɔrɔ kɔ ni ka kunkan kɔni gosi ko kɔni y'a jira k'a fɔ o ye maa mun ta a ko kɔni dala o ye ko maa mun bɔra centre de formation de Tabakoro la ko ɲinana hyper ifra de Katibugu maaw kɔ Yusu ko ye ko min n'o bɛ dɔ fisa ni dɔ ye k'olu kɔni tɛ u yɛrɛ ye a ko kɔni kɔnɔna na ko k'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye kalan kelen ye a bɛɛ lajɛlen ye kalanbolo kelen ye a bɛɛ lajɛlen ye hakilinaw kelen fanaw ye baaraw taabolo bɛɛ lajɛlen fana ye kelen ye nka k'a bɛɛ lajɛlen maa mun kan ka ta k'a bɛɛ lajɛlen ta centre de formation de Tabakɔrɔ la ka ɲina hyper ifra de Katibugu kɔ k'o ye k'a dɔn k'a fɔ filiba ye o de kama u ka collectif kɔni ye kunkan gosi ko minisiri ka segin a kɔ joona u ko olu fana lajɛ barisabula olu fana sigi bɛ u bɛ se ka don cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ nin ca in kɔni na olu fana hakilina ye min ye bɛɛ lajɛlen dama k'an ka se ka kaɲɛ cogo min na i n'a fɔ Mali kura baaraw fɔra cogo min na ko fasoden bɛɛ lajɛlen k'u dama kaɲa ko n'i y'a mɛn ko Mali kura ko dɔ tɛ fisaya ni dɔ ye dɛ u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ bɛɛ ka se ka nafa sɔrɔ nka ka maa dɔw nafa ka dɔw to k'o ye fɛn ye fɛn min n'olu t'u yɛrɛ ye o ko kɔnɔ collectif des diplômés en foresterie de l'hyper ifra de Katibugu olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye discrimination ye k'olu t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ fiyewu k'u bɛ min ɲini minisiri fɛ a k'a segin a kɔ joona u kana dɔ fana ta olu ka maaw tu la ko n'o tɛ k'olu kɔni t'u yɛrɛ ye nin ta cogo in na dɛ barisabula u ye kalan kelen kɛ kalanbolo kelenw don hakilina kelen bɛɛ lajɛlen bɛ ninnu na i ka dɔn yɔrɔ kelenw bɛɛ lajɛlen fana la Yusu hyper ifra de Katibugu min ye ka dɔn kalankɛyɔrɔ dɔ bɛ yen min lakodɔnlen don ka dɔn diɲɛ yɔrɔ caman fɛ min fana ye ka dɔn k'a fɔ Tabakɔrɔ ta fana ye a fana lakodɔnlen don diɲɛ caman yɔrɔ caman fɛ nka ninnu ka kalansen bɛɛ lajɛlen ye kelen ye n'o bɛ foresterie kɔni ko fɔ an bɛ don min na komi bi ka a bɛɛ kɛ i ka dɔn Tabakɔrɔ centre maaw ye k'olu to yen Yusu k'a bɛna nin ko wɛrɛ ye olu tu la dɛ olu b'u yɛrɛ ɲininka yalima olu bɛ ka kalan min kɛ hyper ifra de Katibugu la o ni kalan tɔw ti kelen ye wa k'u b'a ɲini minisiri fɛ joona joona u ka fɛɛrɛw sigi senga u k'u hakili to olu la u
u kɔfilɛ olu ka maaw fana ka se ka ta ka don a baaraw la ko n'o tɛ ko nin gɛnmɛ k'olu jɔ u yɛrɛ la an bɛ don min na i n'a fɔ bi dɛ Mali kura ma nin fɔ k'olu t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ fiyewu recrutement spécial des agents des eaux et forêts en gestation le collectif des diplômés en foresterie de l'hyper-IFRA de Katibougou crie à la discrimination. Nanzaraka tɛ ko Modibo Konɛ k'a lajɛ a ka ko k'olu bɛɛ lajɛlen lakelen ko n'o tɛ k'a jɛngɛn bɛ nin waati in na Modibo Konɛ n'a ma wuli ka jɔ kɛ ɲama bɛ ɲini ka taa ni Bamakɔ ye dɛ ko ministre de l'environnement olu de kan k'u jɔ ni dugu jɛya ye nka n'i sera daba naani na bi n'i sera mɔgɔ yɔrɔ dɔw la bi Sugunikura la bi o tuma Modibo bɛ suna de wa ko n'a bɛ suna la k'a ka wuli a y'a tɛntɛn lajɔsi an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔ wɛrɛ ye a l'alerte ale kumanen don min ye CNDH i b'ale dɔn wa lajɔsi aw k'a dɔn min ye ɲɛma desamukalo tile 10 san 2022 lajɔsi aw k'a dɔn déclaration universelle des droits de l'homme don kɛrɛnkɛrɛnnen don min n'a bɛ adamadenw ka hakɛ o matarafali ani adamadenw ka hakɛ o lakanali lase aw ka dɔn CNDH ale ma to kɔ dɛ min ye Mali CNDH lajɔsi olu kɔni ye ɲini wuli ka jɔ kɛ k'a ɲini transition fɛ u ka lajɛ anw ka wolomasiri tabaw ni ka minɛn d'u ma i ka dɔn walasa u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ hali bi ka jamanadenw k'olu lakana n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka kiiri tigilamaw i ka dɔn k'olu bila minɛn kɔnɔ minɛn min b'a to u bɛ se ka baara kɛ cogo min na kiiri bɛ se ka tigɛ jotigi jo jalakitigi jalaki lajɔsi o de kɔnɔna na tako 14 na o kɔni labɛnna aw k'a dɔn ni baarakɛɲɔgɔnw ye sa ani teriɲɔgɔnw n'o ye i ka dɔn centre de Genève pour la gouvernance du secteur de la sécurité DECAF ani PNUD min ye aw k'a dɔn ni lajɛba in a kɔni kɛra aw k'a dɔn min ye yɔrɔ la n'o bɛ wele ko école maintien de la paix maître Alono Blondin Bey lajɔsi min nin don masina Agibu Buware n'ale yɛrɛ ye ɲɛmaaba ye aw k'a dɔn ale ye kumana ani a tɔɲɛw kumana aw k'a dɔn fɛn min bɛ adamadenya hakɛ o bɛ se ka tɔpɔtɔ cogo min na ani aw k'a dɔn k'o lakana cogo min na o de kɔnɔna na CNDH olu kɔni y'a jira k'a fɔ aw min ye a bɛna ta min aw k'a dɔn gouvernement kɔni bɛ baara la nka olu b'a ɲini hali bi u ka baara sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa adamadenw olu ka hakɛ u bɛ se ka matarafa cogo min ni k'u ka adamadenya yɛrɛ k'o lakana n'o tɛmɛna ka bɔ yen CNDH olu kɔni y'a jira k'a lajɛ fɛn min bɛ aw k'a dɔn ka dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ lakana o bɛ se ka sabati cogo min na maaw olu ka taa ni ka segin u bɛ se ka nɔgɔya cogo min ani u bɛ se k'u ka baara kɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya ma ye lajɔsi aw min y'an ka kalanko ye lase aw k'a dɔn den bɛɛ lajɛlen bɛ yen den fɛn fɛn bɛ yen ko bɛɛ lajɛlen kan ka kalan o kalanko aw yɔrɔ dɔw bɛ yen lakanabaliya kɛ n bɛ aw ka denmisɛnw bali kala la lajɔsi ani k'a dɔn aw min ye baara bila banbali kalandenw ni aw k'a dɔn kalankaramɔgɔw fɛ lazi ko nin bɛɛ lajɛlen ye fiɲɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw kan ka wuli ka jɔ kɛ walasa u bɛ se k'a to u bɛ se ka bali cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen lazi aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ k'a fɔ aw yɔrɔ minnu bɛ yen ni an b'olu wele min ye an ka jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen n'olu bɛ ka maaninfinw hali bi aw k'a dɔn ko jɔnya a kumana nin bɛɛ lajɛlen kan min ye aw k'a dɔn a jɔnya in a nana ni tiɲɛni min ye an ka jamana fan dɔw fɛ wa i k'a dɔn ko tiɲɛni dagosi bonyana dɛ min ye aw ka bon hakɛ to CNDH a ma ɲɛma a kɔni y'a jira k'a fɔ a ka lajɛ min ye o bɛ se ka dabila cogo min na lasi n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn kiiri ka bila jamanadenw ka bolo kan jamanaden bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye kiiri kɔnɔ min ye aw k'a dɔn jɛlenya la lasi aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la lasi minɛn ka di kiiri tigilamaw ma walasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min bonya ani karama ni ladiriya kɔnɔna na lasi n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye CNDH ye
lasu awkado adamadenw olu ka hakete ake o topotoli lasu awkado minye nyere la mie olu ya jira ka fo o tita awkado adamadia mie o debengo no temena kabwe anga jamana jose munumbe nambolu wolo ko institution nationalu la josi ikado sendeshi aya jira ka fo awkado fenganga duma mie awkado makanga duma ani awkado nafolo ikado walasa ubiseka baraka chugo mina mie awkado fonfebe chagero fonfebe no dube aramadonga ake matrafa ikado lukanga bla o mina ngono lasi awkado mie nyere la ni baraka tsika ke mie awkado nu gouvernement no nyinda la chugo shila opma awkado ani société civile ani awa partenaire opma agebo boire aye bela jele fo ka bela jele wala nyumando ka jira ka fo alibi anga nchesere anga nyogo mine wala sa anga se ka jogo nga hakaw matrafa chugo bina adamadiya na hakedu abana ka toboto ninga akoloshi wala sa ma shi kana dangari shila abana ambe agi boire fo ka wala ndesani Yusu le pays kumana sana ngata sugula akominye kletan kalambulo au sigira singa ikado direction générale de l'office des produits agricoles du Mali opam abo kofo adamina na tenendo kalo kle duru décembre kalo samba fla ani mugwa ani fla ikado uere ka chake yoro la yusu do warete kase ku ka baranyo ma keme ani doni o ka kibaradu umo baraka chukura mi nubina baraka ni oye nube kibaradi bara ukofo minye kado balo kanga lasa ko chugodi o baramu nu kanga baro bela jile sigi singa chefara musoka chamanga se ka familike o bara ere ke chugo yuma konina wala sa lafia bi se kana chugo mina ni je mine nkoro bi sina haklina koro fana kanga ke sina mime ke sawi ma bi se ka lafia chugo mina chake daula o haklina de be ikado ka fo ni ma nyemala no ye colonel Ousmane Dambele ale ikado ka fo président directeur général de l'OPAMUye ale krefe Dauda Sangare ale directeur général adjoint ale fana pembe ikado kene konnana ma ba chama pembe kuna fundila pembe ukoni puma utaninga puma nyanabo ninga batterie bela jele bise ka lafia chugo mina ako ame domina ko mi be abe sambi saba ani durubo ambi ka bara keni ikado tasra do wie o tasra olu korola o tasra ikado olu kuma kene ble o de kamo amina tasra kurasigi singa o kuna fundisra uka ani bara reke chugo nyumaka mime ke sababu ye mo bise ka lafia chugo mina ma nyama ni nyale kapmai no ye colonel Ousmane Dambele aga pumata ay wala li chamange mamu mbe no ya chake nyomnye ma keme ani doni olu bela jele fomyali soro akoko ni ndala ako chiendo ni ngala mulo no be formation ko fo anana na kumala o minyi ka do barak tabulo kura ma be kana no ye baraka yorola o be do di fara doka mi ye donia e ma chama mse ka famyali ke chugomina bunyeni karama konnana o tege buse ka di nyoma minyi ka do jamana buse ka yiri wa chugomina nya fo kletan bonyo ngodo o kalamulo mina to se na fo kletan o mawo buse ka famyali soro chugomina bara o sigi chugola seka amena baraka ni ka do tasara minye adonia ma seka do anye binani mo mawo kungolo la abike sababu chini mashini ngene ma gole ami mbe oninga ugole ami seni unungo olu franka boy pepewu oninga nani ikado 7 fara kurawe mime ke sababu yiri wa bise kana chugomina opam konnana mawo bela jele ka seka lafia ko ni nzoro mawe kumauta o ninga jira ka fo deje kan kumai aka kunga ngene kosobe pdg kan kumai ka kunga kene o ko ka fo ninga awale nyumando o minye ka do kala mulo mena ke mawku olu ko ni ajira ka fo luna fere bela gele sigisenga wala saka famu familial chogo nyumona mime ke sababu ye olu yere maninga ka bara no ya ubolo minye ikado opame bibina anga jigine batewa minye kado balo o de bitala marani yoro ko fo leina o balo mimi ke sobe ninga mawu deme sanguta mamu mbe gbele akoni konnana o ko ni na nyona kala mulo ka to ka sigisenga aka nafaka bo kosobe o minye ka do ka fo secrétaire général o pamun togola Sénégal togola ka do jabi ale se ko ronison jara kosobe ako nyema kanga fo ninga awale nyumando nini bara sensugu ya tali sanga ani wati ninga baraga yoro koni segere o ko do werete olu bolo koy ni bara be ken yiriwai ni bara be ken nyedoy
ni baara bɛ kɛ ni faamuyali ye k'o bi kɛ sababu ye gɛlɛyamisɛnnin caman bɛ baarakɛyɔrɔ la Yusu ni ka fu siri o caman na ko ka foli ni tanuni ta k'a di bɛɛ lajɛlen ma an k'an jija baara sen kura min bɛna sigi sen kan an ka faamuyaliw kɛ walasa sini ma sinikɛnɛ ma an fana mana taa an ka yɔrɔw la an ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye maa mun fana bɛna se ka baara kɛ bonya ni karama kɔnɔna na Mamadu Jara ni y'ale ka fasiri ye le pays kɔnɔna na an y'a sanu ka bɔ yen le pays ni y'ale bila lajɛ si an bɛ taa sugu la groupe commerce ala ka ɲa ka da an bɛɛ ma isu tɔgɔ bɛ kɛ su ye sa Yusu ni wari b'i kun u wele ko Mukhtar mais ni fɛn t'i kun dɔrɔn u b'a wele ko Mugu ni ye n'a diyara ye mɔgɔ lamina n'a ma diya a to yen a banna o de y'a to i ma ye u b'a fɔ an ka cɛnin ma ko Mugu donc fantanya de b'a la non ni fantanya b'i la dɔrɔn i tɔgɔ dépravelen de bɛ f'i ma u b'a snapper dɔɔnin dɔrɔn voilà a bɛ cogo di lajɛ si an bɛ don fasiri kɔnɔ fasiri n'an don n'a kɔnɔ min ye an ka politicien dɔ bɛ yen ale kɔni taara radio nafa maaw an b'u fo koyi welese b'u la Lajos jama nafa de don jama nafa olu fana b'an ta directement fɛ Lajosi awa min ye reporter an b'ale ta Kasimu Tarawele b'a kɛ Kasimu awa ka dɔn ale ka journal ye nin ye Lajosi min ye an ka politicien dɔ bɛ yen ale y'a ka koso n'a ka kasaw cɛ ni ka taa awa ka dɔ farafinna duguw la dɛ nka min ye awa ka a sera dugu dɔ la min ye awa ka dɔ o ti maa wɛrɛ Musa Mara ale wulila awa ka dɔ a ye taama kɛ min ye a taara ka taa Benin awa a faaba min bɛ yen n'o ye capitale ye nin kɛra dimanche don décembre kalo tile 4 san 2022 Musa Mara ale kɛra ministre ye a kɛra ministre ye a tilara ka kɛ premier ministre Ibrahim Boubacar Keïta ka waati la a bi jɛkulu min na o ye parti yɛlɛma ye i ka dɔn waati min na a taara n'a ka kuma bɛɛ lajɛlen fɔ min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la jaja a ka dɔn an ka cɛkɔrɔba minnu bɛ yen ani an ka maliden minnu sigilen bɛ kɔfɛ olu caman diminen don anw ka politicien kɔrɔ Lajɛ sa a ka kuma fɔ waati min na ni ye aw ka dɔ cɛkɔrɔba dɔ wulila ale ko di yen nɔ min ye k'a jira la k'a fɔ awa min ye aw de bɛna ka na Mali bugunatigɛ ni ko aw ka dɔ ka Mali ɲɛda ka Mali mankutu cɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye gɛlɛya a k'a bɛ jɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko n'an ye nanzara jamanaw lajɛ bi min ye taji tɛ ye fɛn de ye n'a fɔra ko aw ka dɔn ko gɛlɛya min bɛ yen ko Mali yɛrɛ ta ka fusa dɔɔnin k'olu yɛrɛ min bɛ Benin Lajɛ si aw ka dɔn ko aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'olu kɔni bɛ ko bɛɛ lajɛlen kalama wa min ye aw ka dɔn politicien u ye kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ n'i y'an selen nin ma bi aw politicien nɔ don dɛ bisimila ko anw politicien nɔ don an sɛgɛnna dɛ bɛɛ bɛna n'i ka fɛɛrɛ bɛɛ b'i tani fɔ ka an politicien k'anw de nɔ don i ka dɔn k'u ka maaw to yen min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'u ka lafiya min ye nin ko ye Lajɛ si tiɲɛ yɛrɛ la a ko a gɛlɛyara cogo di ni politicien kɔni dar'i fɛ hali ni ko b'i kɔnɔ i ka bonyani d'a kan dɔɔnin o fana ka fisa dɛ i bɛ taa sɔrɔ mun kan ka taa yɔrɔ bali ye ka yɔrɔ labɛn ka hakilinaw don monsieur le ministre kan ka na nin tɛ ɲininkali waati ye n tɛ laɲiniw kɛ waati ye an bɛ bɛn ɲini a y'a bolo da o dusu la voilà dɔw fana ka baara ye o ye o t'a sɔrɔ olu ma taa yɔrɔ bali ye ka mɔgɔw ko cɛ kɔni voilà ka briefing kɛ voilà ka briefing kɛ ka u n'u hakili yira ɲɔgɔn na non c'est vrai a ma dɔn gɛlɛya b'aw kan k'u briefer fɔlɔ voilà a y'a bolo da o dusu la nin tɛ laɲiniw waati ye mais kɔfɛ an bɛ fɛɛrɛw kɛ fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan hali kɔgɔji bɛ se ka na yan Ala k'an kunna ja i tilara Yusu min ye ka dɔn nouvelle horizon ye ale kumana
kangan cogo dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin wele kan bi taa jɔn yɔrɔ o ye an balakaw ye musolakaw a dugu kilamɛfɛ i ka dɔ soda furan n'o bɛ bulonda furan kofɔ a kangan cogo dɔ ko maa dɔw bɛ yen sisan olu kɔni bɛ jakarta de sanfɛ o bɛ munumunu saalo la n'u kɔni ye muso kelen birilen ye k'a dɔ bulonda furan kɔni na wa a e kelen nin pe k'u bɛ sin ka na marifa da jɔ i la k'i ka yɛlɛ ni ko kura Mali kɔnɔ dɛ tariman ba mun a kɛra kunnaja ye koyi sotiba kunungo ko mugotiginin dɔ k'u k'u laban tun bɛna taa n'o ye koyi nka ale kunna diyara a fa bɔtɔ fajiri la ale n'u sina ka kari ɲɔgɔn na ten u ye kɛnɛ minɛ fasikɛba ko nin ko in ko nin ɲɔɲalen bɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan lakanabaliya a bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ a dogon tɛ maa si la o Yusu min ye ka dɔn anw ka jamana ye faaba kɔnɔna yɛrɛ ta ka jugu ni a bɛɛ lajɛlen ye maa ti k'a to bilen i ka dɔn bingalikɛlaw o tɛ ka sufɛla kɔnɔ bilen o tɛ ka tileganfɛla fana lajɛ o waati min y'u diya u bɛ ka bingali ta ka maaw sɛgɛrɛ fasikɛba ko fo fɛɛrɛw ka sigi sen kan ko nin ko in kɔni kɛra i ka dɔn sotiba nɛgɛ kaɲa 5 waati n'u bɛ 5 heures du matin ko fɔ Yusu k'a kɛra kunungo ko min ye ka dɔn denmusonin yɛrɛ fa ale yɛrɛ de bɛ ka nin kuma in fɔ k'a kɛra ka dɔn tɛnɛn don kalo tile 12 décembre kalo san 2023 ani 22 k'a kɛra i ka dɔn 5 heures waati 5 heures 15 waati n'u bɛ 5 heures du matin ko fɔ ko nin den i ka dɔn kɔrɔlen a kɔni bɛ bɔ ni ka bulonda kɔni fura musow bi kɔn ka bulonda fura sani kɛnɛ ka ci waati de la sa nin kamalenin ka dɔn maa saba bɔ ɲɔgɔn u bɛ jakarta la olu de nana ni kana jakarta fɛrɛ minɛ waati min na i ka dɔn nin mugutiginin kɔni bɛ ka bulonda kɔni fura k'a ka yɛlɛ moto kan a ko k'a tɛ a nana ye u ye marifa da jɔ a la a kulekan o bɛna n'a fa bɔtɔ ye fajiri la o fana nana ka na fɛrɛ dasi ale n'i ka dɔn nin wagabo ninnu u kɔni nana jɔ caw bɛɛ ɲɛ filɛ ɲɔgɔn na Yusu a ma ɲɛ min kɔ i k'a dɔn ko kɔni ye kɛnɛ kɔni minɛ nka min ye nin dutigi ye a ko ladilikan dɔ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sanko ta maa mun bɛ soli ka bɔ ka bulonda kɔni fura n'i ma ɲɛ bɔli kɔ Yusu k'i hakili to i yɛrɛ la dɛ ko maa ta ka tɛmɛ de ɲɔɲalen bɛ bibi in na i ka dɔn Bamakɔ kɔnɔna na a bi fan caman fɛ lakanabaliya walankatalen bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ so labanbaliw don yɔrɔ dɔw bɛ yen i k'a dɔn u bɛ t'u dogo yɔrɔ caman na fasikɛba ko kunun ko sɔgɔmadafɛla ta ko ka kɔn o yɛrɛ ɲɛ ko an bɛɛ lajɛlen bɔra fɛn min ngalama o kɛra Bamakɔ i k'a dɔn n'i ma yɔrɔ la n'o bɛ Musabugu ko fɔ du kelen maa 9 ko maa 4 kun y'olu minɛ ni ka na olu koron k'olu ta yaw kan'u bila i ka dɔn so dɔ kɔnɔ ko fo miliyɔn caman baden u ka se k'a di walasa u bɛ bila o tɛ kelen ye wa k'a kɔn o ɲɛ ko dugu dɔ dugutigi i k'a dɔn u y'o ta fana yaw ko ka kasabi dɔ di yan'o cɛ u y'o fana fa parce que b'a ko k'u taara i ka dɔn feerekɛla dɔ fana ta yaw Gawo yanfan fɛ o kɔni sentigɛ y'a yɛrɛ tila bari sabula u bɛ Gawo maîtriser u b'o yɔrɔw dɔn k'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan maa min bɛ ka ɲini o y'i ka dɔn an balima kerecɛnw olu ka tubabudinɛmori maa dɔ i ka dɔn ni alimando Anzi Love ale kɔni tununen bɛ fan bɛ don min na i n'a fɔ sisan u bɛ ka ɲini fa bɛɛ lajɛlen fɛ u tɛ k'o ye ko nin na ɲɔgɔnna de kɛn bɛ ka dugu kɔni fa tewu densomaw bulonda fura ye tiɲɛ ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ k'an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ko maa dɔw bɛ yaala yaala la an ka de maa ye bulonda fura la k'a ta yaw muso de bɛ bulonda fura o muso de bɛ bulonda fura muso de bɛ bulonda fura kɛ jɔn b'a fura ne muso bɛ bulonda fura n bɛ n bɔ ka n jɔ a kɛrɛfɛ koyi u kana a ta ka tɛmɛ n'a ye maa si tɛ s'a ma lakanabɔla bɛ cogo min na bi i bɛ kilisi kɛ k'i da kilisi kɔni tɛ o an bɛ min fɔ cɛw ye n'a muso bɛ bulonda fura la don min na a ye na a jɔ o kɔrɔ tari de nin ko in fana man ɲi dɛ lakanabala jamana ɲɛmɔgɔ a ye fɛɛrɛ kɛ lakanabala in na réalité don dɛ lakanabala bɛ Bamakɔ kɔnɔ bi u bɛ ka maaw jigin ka b'u ka telimani ka tilegan dere fɛ a ye i ka dɔn patrouille a y'a multiplier an bɛ san laban na a man ɲi wari tɛ bolo la dɔw fana b'u profiter nin n'a ɲɔgɔnnaw de fɛ k'a kojugu kɛ
Yusu ni ngoni ye kibara anye min salo kabo nouvelle horizon kono ka biboli Maman Touré. Nouvelle horizon ni ale bla ne bi sebenda sebe min nimbata o ye reporter la josi awa minye malien do ko Ousmane Sibi minye ijo mi Marina Gol John Jomba no ye maire peme d'Afrique la si awakado minye ni dungarangarani ni la jeba o koningera minye farafina jamano nuba wele ko awa minye Initial Africa la josi mi awakado ni wala min fleni minye ko atako damadama ni la si awakado minye nyere la tako duruna akera desamkalo samba flani muga anifla lome mi awakado desamkalo tlishegi la si awa minye awakado a kunguti dore mi awakado ukameka kumaga mimbla l'Afrique dans la finance verte le monde et l'entrepreneuriat la josi awakado minye fe mimbe no dugolo ko dugugoro nafoloy la si awnga jamana de do be mi awakado Ismail Sibi kwani awo mi ye jonjota ka dalema alere ka barakero o ye Marina Gol olu kwani awakado mi ye sanu la barali la si awa ani lengo do no ye sanu na masakawi la si ikado o la barali made in Mali inna for mi abidla malila la si wode ko nannasa minye nima ko falene Ismail Sibi ale tarakata malali drapeau korota de autre rapport côté mi awkado ni prix panafricain mi malide do awkado mi nyere la mi malide do ya soro akalinga soro Ismail Sibi kono ko kale benni ni min taraka dalema ale ba di anga mali mama be nol de bi barake minga sanu awkado ka bama elema ninga tla ka sanu dla la no temena ka boy mi awkado nyere la sanu abseka nafanya anga jamana kono nga mi utseka nya chukuchila mi anga jamana ere nolu mo nyindo ala ka Europe mi arafinaji uti dore awakado ni sanu ka bora onvea ninga fese awakado ka belejele labe la nye jati mineke ibai ka fo awa mi nye jamana dobe no Dubai katafra awakado Genève Suisse la si owani dugu la sanu te boy nga sanu mimbe awakado adagozi ka bo ze mi olube sanu la bara chogomina ale ba fe Mali awekado taka ko onywanai wanga Mali ma nyema kuku awekado unyeta olu sugu fe lazo bela jele benani awakuna wolo yama mi Ismailie ale kwani awekado jamana ta anisaba olu bela jele de kwani ngumeni yorola mi awekado togola dobe no Gervais Kofié la yosi ale prix lifetime no boray mi avocado prix mimbe no avocado prix de l'intégrateur monétique de l'année mi Ishimak groupe international monétique de l'Afrique centrale ani prix Fintech de l'année MS Africa Limited no temena kaboy mi avocado togole dobe mi oye jonjonta ani professeur kafo ni posku la zino temena kaboy mi avocado ma waro be olu ye jonjonta nga mi ye jonjomba mimbe nga bitanunke sanu la barali la si Marina Gol ana nyema ba awa Ismail Sibi olu kono no kono jonjonta la si akara ni soja ya kenega wa mi ye akara ni soja Mali kono wa mi ye ni ko bela jelenye halbe anga wulika joke wala sa anga entreprise no anga chakayoro ye kere chakayoro ananga awa furba chakayoro Mali kono ani farafina kono angu do bala wala sa amse ka bamayelen Mali ka chugomi sango ta ina fo Marina Gol ale bara minge sanu abama yele Malila baraka ni sebe ani mbo reporter kono Kasum Traoré Kasum Kwale ho Yusu la seli do bamolo ikado ana o dama oklo